La cité Tunkalafia pour la diaspora malienne à Banankoroni. Vous résidez à l'étranger, vous souhaitez faire partir du projet de la nouvelle cité moderne de Tunkalafia à Banankoroni. Envoyez rapidement votre demande de réservation par WhatsApp au 00336 41 94 03 80 ou au 00336 77 83 04 14. La cité moderne Tunkalafia sera composée d'une vingtaine de maisons individuelles sur des parcelles de 300 mètres carrés, des appartements, des espaces verts, des aires de jeu pour enfants, salles de sport, etc. Le tout sur 1 hectare de terrain clôturé. Après l'acquisition des parcelles, vous avez le choix entre la construction avec Tunkalafia d'une villa 3 chambres plein pied à partir de 26 millions de francs CFA ou d'un duplex 4 chambres à partir de 35 millions de francs CFA. Vous pourrez aussi faire le choix d'acquérir un appartement en copropriété dans un des immeubles de la cité à partir de 17 millions de francs CFA. La parcelle de 300 mètres carrés est au prix de 4 500 000 francs CFA, payable en une seule fois ou sur 12 mois ou 18 mois. Le plan de financement de la construction se fera par la suite, soit en individuel, soit dans un groupe de tontines de construction Tunkalafia. Le projet de cité Tunkalafia à Banankoroni, un havre de paix et de tranquillité pour un séjour ou un retour au pays serein et en toute confiance. Avec Tunkalafia, pour chaque Malien de l'extérieur, une maison à l'intérieur. alamsay jouer kalo kile mukan ani wolofla samba flani mukan ani saba ambi aw bela jene foni watina aw munu me kan fla anga bolo sara kelengel na bela jene feni o yemali kuna foni web tv katagase mali kuna foni shoma kuna foni ale wati seleni ayo bismillah. Kuna fonda mnerabi anga chama fanga jamana nyama no ye colonel la Assimi Goïta kunu ale ko nisira irusuka ka jamana o konna la ne yakaya tanani o wakati akon ni ministre mun kon taranyo confessa o do le betale ke ministre mbeno ni ale nyashine me anga sorla do mani o colonel la Sadio Kamare kataka se femi ministre mbeni ale nyashine me anga jamana wara konya bo ulunya na bolima ni o ye Abdoulaye Diop ye katase waruko ministre o fana tumbi anofenu o Alu Hussein Sanuye anga ministre na aka mawko ni sera yoro mina irusi jamana konnala ujigina o kapanguru jikene yoro ula u bismillah la kosobe irusi mabaw ulufe ministre nyama no docteur Shugella Kokala Maigaye ale kon kuma na femi kan kunu jouer kalo kile muka ani woro samba flani muka ani saba o do de femi l'américain uluka war marabu so ma uluko ni nyangilita ninka onga jirati gibasaba ka ulu segere ka yira ka foko ulu kon kera sawi ninga seka Wagner ni oye usula ka ka keleke do ka luna na onga jamana o konna la fuka taka se Burkina Faso jamana o ma ore la sa o nyangilita ka o segere anga ministre nyama ale ya yira ka foko nyangili min kontaka anga fintikela ko segere ko o nyangili fude ka sabu ya ke nyangili ti do bare ko uka musaka mumbe uka jamana konna la kube o musaka o ninka o binola anga ministre nyama ka fola ko musaka yarete anga ni manu nubulo kuma te ka fo kube o musaka o munla ko ni wakati na anga jamana kon be kelemika ko fuitina anga jamana bo o siraka keleke chow ni oye gacha keletigi sa ulu koni wulla ni ka do dugu kono na ola jouer kalo kile mugani saba kata se akile muga ani duruma ni ka wulumalu ka ulu ke jalasa ko ni alamini o konnala femi ye ka sika karogana genetic lamo ni ka tege da uka sika wala jugumunu ni ka ulu ke dugu kono ma ulu la sa ka sika ulu bali anga keleke chow koni uka yala konnala tarabo dugumunu ka odo de gumu sagu kataka se ununa oma aleni dugum meno ni alabe wele ko ambassa aleni isama weni dugu konna in kelengel la bela jole nuka o woluma kaseka do karo gentina tigilamo o kala ini femi ni dugu konna nuna nubeka bingani wala takama ulu segere sanga anaka wakati
waribon syndicat olu kontu ye lera biwolonvila ani fila barabla ni ka ubuluda mi na yɛrɛ kun ka daminɛ kunu araba donya o la u bɔra kunu ka kunnafonidilaw wele ni k'a yira k'a fɔ k'u ka lera biwolonvila ni fila barabla kɔni ko o bɔra ma k'a sababuya kɛ u ye sigikafɔ ni ka o kɛ sigikafɔ min yɛrɛ n'a kuntagala tali jɔ fo su nɛgɛ kaɲa 2 o wagati la n'o bɛnna tarata su ka dugu jɛ araba sɔgɔmadafɛla o la u kɔni ye fɔ ka bɛn ni ka o kɛ o de la kɔni barabla in kɔni a bɔra ma. Anga fintigilakaw daga yɔrɔ min be kwakuru ale be Mopti o mara la bingani wale kontara kan anga fintigilakaw ulu daga yɔrɔ ni ka o sɛgɛrɛ jouer kalo tile 25 san 2020 ani saba a kɛra wulanɛ nɛgɛ kaɲa 18 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na ni marama fɛntigi nu yɛrɛ kɔni bisigalen no ka yira ka fɔ ko jini maw kulu de kɔni ka baara ye ni waleya jugu ye o ye o de la sa u kɔni ye kaɲɛ kɔni ni ka filenkolonci ka a da kolonci maa caman kɔni bɔnɛna ani na maa dɔw fɛnɛ be yen no kɔni ulu jogina maa minnu jogina sa olu ta pankuruna ni ka taa n'olu ye lapitaniso la ni bingani wale yɛrɛ kɔni tiɲɛtigɛra anw ka kɛlɛkɛcɛw ka kunnafonidiso o fɛ min n'u y'a bila u ka bɔlɔlɔ sira ka nka u ma se ka kunnafoniya tɔw ni ka olu bila sen ka nin wagati in na an bɛ dugawu kɛ maa minnu tayana ala ka baara dali nɔgɔya maa minnu fana jogina ala ka kɛnɛya ɲuman di u ma. Amita ko kan kibaru la amita Niger kaw ka jamana o konna la a jogunte mashila wagati na ka fo ko Niger kon anyanga min be no ka sawu yake Niger jamana nyama ni o ye Mohamed Bazoum ale kon ga fanga o dafilla jano jesa kunu araba dunya o la feminye fanga la koloshibaw ye ulu koni tegada Mohamed Bazoum ale kan anaka demba nu kon tumine ni be u bolo u ka daga yoro yere o la shifina ka ulu koni wulla ni ka gere u daga yoro la ka ira ka fo ko ulu kon majani fanga dafri ko ka jamana nyama ni ka ale na ka denbaya ka ulu bla o de konna la sa fanga koloshibaw ulu koni ye mugu koni wuli sanfɛ ni manuna nu koni chama koni yoro bla ngani wati na yira la ka fo ko ma kelen koni o jogina ama don jogini koni so la marfa chikane fe walma atigila mako binane waka a jogi. Ameto Niger jamana konna la ali sisan woni a yira la ka fɔ ko fɛn min ye Mohamed Bazoum ye ale kɔni kɛra Niger jamana ɲɛma kɔrɔ ye fintigilaka minnu ye fanga ni ka ale dafiri kunu sɔrɔ olu kɔni bɔra u ka jabarani sobala ni ka bɔ ka kuma kɔni ka o ɲɛfɔ ka yira ka fɔ k'u kɔni ye dansigi Mohamed Bazoum ale ka fanga la. Mohamed Bazoum mira ni ale sigira fanga la février kalo tile 21 san 2021 u ka fɔla ko dandugu kɔni sira kɔni olu bɛɛ lajɛlen o datugulen do ni wagati na couvre-feu ale bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲa 22 o wagati ka taa kuncɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 o wagati la fo ka taga fɔ ko min kɛra. Ni wagati na fanga ale be Conseil national pour la sauvegarde de la patrie o bolo ni o ye CNSP ale ɲɛmaya yɛrɛ kɔni be Amadou Dramane na ale de bolo ni wagati na. Mali kunnafoni jawaran najabaw ni ne be dansigi an ka bi kunnafoni na ne min sɔrɔ ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔnya joona aw ni ne min ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.